Angoro. Kuni surugu na jifre la mi ba kono batobe bologa. Sigatola. Facile baga fola ne kuna foni kabo batwar konnana. Aiwa ko misigo sogo geleya obe batwar konnana ni wakatina. Sigatala de. Sogo geleya o okumu ko be batwar kono. Abo. Ko flamu no bega misi gen. Ko esi antna ferege ga flo ere fara sogo ko inga. O gela mede. Ngoro. Ka sogo ba fogo se flo ma. Ngoro ni facile ba inga fola sa. O doron tere. Aiwa ni ye folikaye kala di groupe menja mogoma kata fara Energie TV ni Energie FM mogoga olu kan ga fo yoro foli bele ba kan ga dolu Burama Sanogo ke ni côté ambe foli la se bema angoni be anga kuna foni di bela jelema kuna foni bi kuna foni ambe do babu konana na babu konana sa femu ye communiquer ambo di mogoma jala koroji mairie o koni ya ira ka fo sa ale ka sigida o kudron yanfa o kanga glan o glane ngo fesa femu ye nyema ba manga nana wulola afora ko wari do tunna niko o sele kumalaku ko do nyogonati lipa ngoro iflaga de min foni dilangu bala de sigatola de sino jala ko registre lipa ni bora ko mi bora dugu jugoro ngo kabako do ngoro o fole ko fesa femu ye Musa Bugu ale ponda ke revela fanana tinchoy jega baba wara digono ni kata dugutigi yara minete choy fanga dugutigi blola ko dugutigi blona ngoro awa kumat na sani fara yoro la isa facile bala fola ka ko ni ye jekuluye jekili mununu la ko do me mali ngone ya ko sebe no groupe to ko AGBM ko lu kema ka wele bla mo ma ze yirima jo zerni konnana ko farikolo nyene je belebele babu bolo ko da jama kuloga à partir de 15h kambela ga nyo soro yirima jo zerni na leko ndogo AGBM regiment AGBM oluna me mali ngone ya an dasaw la fiali kama ojume an dasaw la fiali kama dasaw ma kuma ban nge voilà belebele ban awo voilà AGBM ko dasaw la fiara olu nane uga yere kela yere kume minka Bamako ya tubabu na me farafin tagu do barawla ndogo amina fo kuma fe ki dun kuma ya no chesa ambe do nere ka côté fanfela la ngata fa AGBM sa ole ma oye ma munu ma bilibili bawe nege tala do farikolo nyene je be kay bagawdo olu de farala nyon kasa femu ye negeta ye ni farikolo nyeneje sigatala bina fara nyonga niga mogo farikolo nyeneje ni ye mogo farikolo nyeneje da femu ye nega bilibili ba ko ta ko fara nyonga adama den kile ka kilometre bi olon vlata o bale ko fe ubina bara de fer belebele mon fer bara de fer dume passer gela anga nyonga tega minage bara de fer belebele organiser les rues ngoro nete sola ndogo ka foneti sola vraiment Sanogo ke ni wati na sambe do babu gona na hadi sisa na yambolo do mbalango no za amena boni kibara jumende bi femu ye mali kono dumuni ko gele o kembe ya fambala ni tara dumuni zaro la we friend of vie yere te femu mfamu ya donc gouvernement ya ira ka foko vraiment mali mi yorom na iko bi ene ma dumuni o ka tani sokona dumuni mamun be dumuni ke sokono sa o mancha ko sobe be kera ken ma dumuni gelay o de kama sisa ken ma la sa lu e wari ucha dumuni ko la o timana na ma on varate amay nen ndogo ngoro nyere tari sigile so la dala kunu il paraît que yere meki bolo nemu ne atonga nemu ye gafe kabo gouverneur kono aiwa ogoldeunga ogoli tabulo nyinanta ingoro akuma cha mere ko ande blaji mon blaji ndabali mabani ko ina wa abako do ne ngoro ogoldeun de masa o dimine do ka sababu ke ko metru ba meka kalanke o de kun ko ye gerefu ko ye gerefu yere o abe mune ka ngoro Burama Sanogo ke ne nyini ngola sa mbenda tola doni ka sabu ke ka foko mali yambela jelene tay abe de munu ngala aun de onde do mashi dente mali nyemaw ulugu hakilito école métro la sa école métro ko hakilito école deuna école don fana mana kala hakilito fas fa deuna